wala ñu do fali ke kanya shi aw bala jeli mamali kono ani maliko kan aw minu matrafali nu sanga ani wakati shurif la jabaran sula aw bismillah kenya jam kan mi mina wala like awi bana ani banana tugo yawla wala sanini aw am sika nganya na mayake ke tugo ya mina kasoro amake ni kele yayi o sira kan bi borobina boli femi kan o betali ke tension ani kono maya mana nyogon soro musula nanka ma nanzarakana hypertension artérielle ni bamako kenya so bauta kalaje noyi a hôpital bawi ibeta soro ale de bana folo yi bana mina ka mogola data ka chan ko sebe wa une fois que na yi muso kono man soro ibeta soro muso na dimbela jilinga vibi danger la o kofe ni ye muso ta keme sarala duru katasi wolonvla nyogona la ibeta soro olu bela jilimi ni bana yi manifester u ka kono maya kono wala sa aw ka famnya di chama soro ni bana yere yimuyi anganya jokene atikla mokola joli fanga ake mana bunya kase hake doma akachala abesika wolo tension na bana la konomaya wati ni bela jelin kwa ma hypertension artérielle gravidique wali kelen préclampsie o katilin ka yere ira konomaya kalo saba laban wati ula ni bana kofole misika mogo mine kukura mogo mi ni tension ma delika mine akanyana maya be tension ani konomaya situation de do bana mi ni akajugu kosbe wakati mina ni muso kɔnɔma sera dɔgɔtɔrɔ ma ni tension tara ka ye ka fɔ tension yɛlɛla ka se 14 ani 9 ma o wakati dɔgɔtɔrɔ bɛ se ka jigiya ka fɔ ko tension bɛ o muso kɔnɔma na alors a bɛ se ka na ni fɛn minnu ye olu ka ca kosɛbɛ mais sani an k'an da dɔw la an tun bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ intérêt fana kan parce que sujet min don a nafa ka bon kosɛbɛ a nafa ka bon ka da kan tension bana de do bana min n'a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ale de ye bana ye min bɛ dekun lase kosɛbɛ muso kɔnɔma ma a n'a den ma donc o nafa ka bon nafa wɛrɛ min b'a la fana o ye a ka ca la bana in a ka ca kosɛbɛ musolakaw fan fɛ an bɛ wagati min na i ko sisan donc n'i y'a jateminɛ kalanw y'a yira k'a fɔ bana in ka ca musolakaw fan fɛ kosɛbɛ nin wagati in na o la a dekun fana comme an y'a fɔ cogo min na dekun caman de b'a la ka se muso ma ka se den ma kɔnɔmaya kɔnɔna na hali kɔnɔmaya tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye kɔlɔlɔ dɔw bɛ yen olu bɛ se ka muso dekun o fana kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ an ka jamana ninnu na n'i y'a ta k'a lajɛ farajɛ jamanaw na bana de don min bɛ hali olu yɛrɛ kamana gan kosɛbɛ parce que tension a furakɛli ma nɔgɔ mais olu ta nɔgɔya bɛ kɛ ka sababu kɛ dɔgɔtɔrɔsobaw bɛ yen dɔgɔtɔrɔw ka ca minnu bɛ se ka u mako don musow la joona mais an fɛ yan farafinna surtout Mali la yan an ka jamanaw n'an b'a fɔ o ma ko les pays en voie de développement o dɔgɔtɔrɔso man ca i b'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ occuper fana bana in na o dɔgɔtɔrɔ fana tɛ labɔli kɛ kosɛbɛ donc musolaka caman bɛ yen minnu bɛ se ka dekun sɔrɔ ka sababu kɛ accès o yɔrɔ fan o tɛmɛnen kɔfɛ nafa minnu fana b'a la i b'a fɔ OMS mɔgɔw ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ o y'a yira k'a fɔ san kɔnɔ bana in a bɛ se ka kɛ muso 10,000 ɲɔgɔn hakɛ sababu ye i n'a fɔ jiginni ni kɔnɔmaya ninnu fɛ donc ça veut dire que bana de don a kan ka ɲɛfɔ bana de don musolakaw kan k'a dɔn ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni dɔgɔtɔrɔw ka dɛmɛw ye k'u kisi ka bɔ bana in a tɔɔrɔ ma muso kɔnɔma ka tension n'i y'a jateminɛ dɔgɔtɔrɔw ka tilanyɔrɔ la an b'a ye k'a fɔ tension in a bɛ se ka se sigiyɔrɔma 4 ɲɔgɔn ma o sigiyɔrɔma 4 o ye dɔgɔtɔrɔw ye classification min k'a la an bɛ baara kɛ ni classification min anw fɛ yan o sigiyɔrɔma 4 na i b'a ye k'a fɔ tension dɔ bɛ yen muso kɔnɔma fan fɛ a bɛ fɔ o ma ko hypertension gravidique
o de tension ye a bɛ muso sɔrɔ wagati min na de n'a lajɔra ni muso lajɔra dɔrɔn ka se kalo saba filanan ma n'an b'a fɔ o ma ko deuxième trimestre i b'a ye ale tension bɛ commencer ka manifester mais ni muso jiginna i b'a ye ale bɛ a bɛ tunu o y'o tension ye kɛnɛyalen o y'a bannen en général ale problème man ca kosɛbɛ filanan min bɛ yen ni an bɛ siran ale ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an b'a fɔ o ma ko pré-éclampsie ale fana bɛ muso minɛ wagati min na n'a lajɔra kalo saba filanan kɔnɔna na mais ale de kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ parce que tension kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ problème wɛrɛw bɛ don a kɔrɔla la ni i n'a fɔ mɔgɔw b'a dɔn cogo min na ko kɔgɔ bɛ sugunɛ na donc a bɛ fɔ ale de ma ko pré-éclampsie n'i y'a jateminɛ fana tension kɔlɔlɔ la ale de kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ an ye fɔlɔ min fɔ filanan min fana sabanan min bɛ yen o ye muso dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ tension b'a la ka sɔrɔ hali a ma kɔnɔ ta donc a bɛ fɔ o ma HTA chronique ale bɛ i b'a sɔrɔ muso n'a ka tension bɛ ɲɔgɔn na a bɛna kɔnɔ ta donc kɔnɔ bɛna tension sɔrɔ yen ale fana gɛlɛyaw fana bɛ se ka y'a la mais muso dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ tension b'u la yɛrɛ mais olu t'a dɔn k'a fɔ tension b'u la parce que u tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la mais wagati min na de n'u ye kɔnɔ ta i b'a ye dɔgɔtɔrɔw bɛna k'a fɔ tension yɛlɛnnen don mais a ka ca la o caman bɛ kɛ depuis kɔnɔ daminɛ yɛrɛ la kalo saba fɔlɔ kɔnɔna na premier trimestre la i b'a ye tension bɛ commencer ka yɛlɛ mais a bɛ fɔ o de ma ko HTA chronique dɔw yɛrɛ bɛ yen an ye min fɔ tension bɛ muso minnu na o tension in i b'a sɔrɔ ni a sera kalo saba filanan na kɔgɔ bɛna tila ka fara tension kan donc a bɛ kɛ pré-éclampsie surajouté ye o fana ale ni an ye pré-éclampsie min fɔ ni kɔgɔ b'a la olu ye tension ye vraiment minnu dekun ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ fɛn min ye an b'a fɔ min ma physiopathologie n'o de ye bana yɛrɛ bɛ kɛ cogoya min na farikolo yɛrɛ la tubabukan na an b'a fɔ ko physiopathologie bana in physiopathologie n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ hali bi ni wagati in na sɛgɛsɛgɛliw de bɛ sen na bari bana in a ma ɲɛdɔn kosɛbɛ kosɛbɛ hali bi mais jaabi fɔlɔ minnu kɔni sɔrɔla ni olu bɛ an bolo physiopathologie kan o de ye k'a fɔ bana in muso kɔnɔma ka tension a lielen bɛ tonso de la ni muso ye kɔnɔ ta i b'a dɔn den bɛ balo tonso de fɛ donc wagati min na tonso bɛ commencer ka dilan ka da wolonugu kɔnɔ yaasa ka échangew nɔgɔya i n'a fɔ joli tɛmɛni nɔgɔya den ni ba cɛ donc tonso ka baara de y'o ye alors tonso bɛ da wagati min na i b'a ye ale kan ka wolonugu sɔgɔ jolisiraw sɔgɔ cogo min na pour que joli bɛ se ka na ale kɔnɔ fɛrɛ ma i b'a ye o tɛ k'a kɛcogo la donc a bɛ se ka kɛ tonso bɛ wolonugu jolisiraw sɔgɔ dɔɔni donc i b'a sɔrɔ jolisira dɔw jɛngɛnen don jolisira dɔw ɲɛ ma ɲi kosɛbɛ donc o de bɛ kɛ sababu ye ni kɔnɔ bɛ taa ɲɛfɛ ka se ka gɛlɛya dɔw lase musow ma parce que ni tonso ma a sigiyɔrɔ sɔrɔ ka ɲɛ ni joli tɛ na tonso ni wolonugu ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ o de bɛna kɛ sababu ye ka fɛn dɔw bila jolisiraw fɛ ni an b'a fɔ o ma toxique donc olu bɛɛ bilali min kɛ jolisira fɛ parce que i b'a dɔn k'a fɔ n'a fɔra ko tension an b'a fɔ bana min ma maladie systémique de don a bɛ farikolo fan bɛɛ de concerné donc ka bɔ tonso yɔrɔ la wolonugu kɔnɔ i b'a ye a bɛ yɛrɛkɛ fan bɛɛ fɛ donc o fɛn minnu bɛ yen ni an b'a fɔ o ma ko les peroxydes toxiques donc olu de bɛ taa jolisira fɛ ka se ka bana in manifestation ka lakunu a kɛra kunkolo niveau ye o a kɛra biyɛn niveau ye o a kɛra farikolo fan fan bɛ yen i b'a ye a b'o o bɛɛ minɛ ka cari donc a manifestation min bɛ yen n'an bɛ se ka kuma o kan dakuruɲɛ damadɔ la ni o de y'a physiopathologie ye o bɛ tali kɛ ni yɔrɔ in de la kosɛbɛ. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kabini jamukan daminɛ na k'a fɔ hypertension artérielle sur grossesse n'o ye kɔnɔmaya ani tension ye ale ye bana min n'a kɔlɔlɔw ka ca kosɛbɛ ka da kan a bɛ se ka na ni gɛlɛya caman ye kɔnɔmaya kɔnɔ i n'a fɔ den bɛ se ka bange ka sɔrɔ a kan ka poids normal min sɔrɔ a m'o sɔrɔ wali kelen tonso bɛ se ka bila den ɲɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni hémorragie n'o ye jelibɔn ye muso kɔnɔman kan wa gɛlɛya caman b'a la minnu fɛnɛ ni nin tɛ kelen walasa aw ka faamuyali caman sɔrɔ an ka ɲɛjɔ o sɔrɔli la. Sera basi tɛ n nana n bɛ traitement na docteur Samake bolo
donc o de ye sekun ye yan bi n bɛ se ka min fɔ jamanadenw ye kɛnɛyaso matarafali la donc kɛnɛyaso jɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ se k'a fɔ a jɔra an musolakaw de parce que n'i y'a mɛn kɛnɛya kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ni denmisɛnninw ta de ka gɛlɛ a la kosɛbɛ donc an kan k'an jija denmisɛnninw na n'an y'a ye fɛn b'u la an k'an jija an ka dɔgɔtɔrɔso magɛn ni denmisɛnninw ye donc an yɛrɛ fɛnɛ n'an y'a dɔn fɛn b'an na cɛw ta n bɛ se ka fɔ ka nɔgɔ a ko la an ka kɛnɛyaso matarafa parce que anw musow anw de kan k'an janto denmisɛnninw na surtout minnu ye den fitininw ye minnu ma san 5 sɔrɔ an kan k'o jate minɛ n'an ye fɛn y'u la u t'u cogo la parce que da tɛ olu fɛ ka kuma donc an kan ka cogoya ɲini ka kɛnɛyaso matarafa ni u ye kosɛbɛ walasa bana kana taga ɲɛ. Ne sera yan n wulila ka na se docteur Samake ma a bɛna n bamuso ka opération kɛ fibrome de b'a la ne kɔni fɛ n bɛ min ɲini an balakaw fɛ u ka wuli ka se ka na kɛnɛyaso matarafa joona bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye san'a ka avancer ne b'o de ɲini balimaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n bɛ docteur Samake fo ale sababuya la ne bamuso ka opération bɛna kɛ a b'a la a ka ca ni san damadɔ ye a ma se ka furakɛ mais bi n wulila ka s'a ma a k'an dɛmɛ n'a furakɛli ye vraiment a furakɛli cogo ka fisa a ka ɲi yɛrɛ n tɛ se ka fɔ a ka fisa parce que n bɛ se ka fɔ a ka ɲi yɛrɛ de ne kɔni ta traitement kɛra o furakɛra donc o de kosɔn n wulila ka na ni bamuso ye n ko n bɛ n'o fɛnɛ ta da yira la n'a sera ka jɔyɔrɔ min k'a la disiminɛw de tun bɛ ne na douleur au cours des règles a y'o traitement kɛ tiɲɛ yɛrɛ la n nana opération de la n man kɛnɛ ne nana dɔgɔtɔrɔso la yan dɛ dɔgɔtɔrɔkɛ ye ne lajɛ a ko ne ma ko kuru bɛ ne kɔnɔ donc ko fɔ k'a opéré ne o de la ne nana a mɛnna dɔɔni dɛ parce que nin ye ne ka den de n bɛrɛ t'a jɛ san 20 na ne ni kɔnɔdimi bɛ ɲɔgɔn na mais mɔgɔ ma deli k'a fɔ ne ko kuru bɛ ne kɔnɔ ni ale tɛ donc o de ye ne siya kɛcogoya kɔni bana yɛrɛ kɔni ye cogo la kɔni a bɛ se ne bolo. Bon n nana dɔgɔtɔrɔso la n ka muso de man kɛnɛ n nana ka na a yira dɔgɔtɔrɔw la o y'a yira k'a fɔ a bɛ se ka furakɛ donc n bɛ foli bila mɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ma u bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso matarafa cogoya min na pour que kɛnɛya bɛ se ka sabati ka bana ninnu mabɔ mɔgɔw la o kɔni o ye n ka folikan ye a bɛ na ni gɛlɛya ye parce que n'i ma kɛnɛyaso matarafa bon gɛlɛya caman bɛ yen nɔ n'i ma na dɔgɔtɔrɔso la ka o ka se ka si dɔn donc kɛnɛya tɛ sabati quoi n'i y'a ye ko caman bɛ mɔgɔw la i bɛ mɛn n'a ye bana caman bɛ mɔgɔ la o bɛ mɛn n'a ye donc u tɛ ka dɔgɔtɔrɔso de matarafa n'a y'a sɔrɔ i bɛ dɔgɔtɔrɔso matarafa donc solution bɛ sɔrɔ bana ninnu na quoi. Ni kɛnɛyaso matarafala a ka ca ala fɛ nin bana in kɔlɔlɔw caman bɛ se ka bɔ a la an ka wuli ka jɔ kɔnɔ an sera mɔgɔ dɔw ma mɔgɔ minnu n'u jantora u ka kɛnɛyaw la n'u ye kɛnɛyaso matarafa an ye fɛn minnu sɔrɔ an ka ɲɛ jɔ o sɔrɔli tension kɔnɔmaya wagati la bana de do bana min n'a kuma ka ca kosɛbɛ a bɛ se ka na ni dusumakasa caman ye min n'a kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya den ani denmansa bɛɛ lajɛlen kan a kɔlɔlɔ ka ca kosɛbɛ kɔlɔlɔ ninnu an b'a tilan yɔrɔ fila ɲɔgɔn ye i b'a sɔrɔ muso kɔnɔma ka tension n'an b'a fɔ min ma complication tubabukan na an ka bamanankan na an b'a fɔ ko kɔlɔlɔ a fɔlɔ bɛ ba de concerné i b'a sɔrɔ bamuso de bɛ gɛlɛya fɔlɔ sɔrɔ tension in kan bamuso ka gɛlɛya ninnu sɔrɔli a ka ca kosɛbɛ mais a gɛlɛya dɔ ye tension yɛrɛ juguyali ye n'an b'a fɔ o ma ko prééclampsie sévère parce que sani bana in kɔlɔlɔ caman bɛ na i b'a sɔrɔ bana bɛ commencer ka yuguba kosɛbɛ ni muso nana i b'a sɔrɔ tension bɛ yɛlɛ fo k'a dama tɛmɛ au lieu que a ka kɛ 14 ni 9 ye i b'a sɔrɔ a bɛ se ka taa fo 16 ani 11 sanfɛta ani dugumata donc n'o kɛra o bɛ na ni gɛlɛya caman ye musolakaw fan fɛ a bɛ se ka hali dɔw ka ɲɛnayeli yɛrɛ dɔgɔya kosɛbɛ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u tɛ yeli yɛrɛ kɛ tuguni tension yɛlɛli fɛ kosɛbɛ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛ se ka dusukun bɛ chauffer dusukun b'u dimi kosɛbɛ o n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ kɛ gɛlɛya ye bamuso kan ni fɛɛrɛ ma k'a la n'a ma furakɛli sɔrɔ walima n'a ma gɛrɛ dɔgɔtɔrɔ la wagati i b'a ye gɛlɛya tɔ ninnu bɛ na o kɔfɛ gɛlɛya min bɛ na o kɔfɛ an b'a fɔ o ma ko éclampsie ale fana ka jugu kosɛbɛ parce que ale bɛ kɛ ni muso ka jali ye i b'a ye muso kɔnɔma a sigilen bɛ tuma dɔ la dɔw b'a fɔ n kunkolo bɛ n dimi wagati min na a b'a fɔ n kunkolo bɛ n dimi i b'a ye a bɛ bali ka bin ka ja
ka seri i b'a fɔ mɔgɔ min kɔnɔ ye denmisɛnnin kɔnɔ bɛ denmisɛnnin ta cogo min na exactement a bɛ k'o cogoya de la o de ye éclampsie ye donc o y'a gɛlɛya dɔ fana ye ale dun fana n'a ye muso sɔrɔ a furakɛli man nɔgɔ f'a ka sɔrɔ i sera dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ sanfɛ kosɛbɛ pour que ka se ka muso kisi a kɔlɔlɔ dɔ fana ye min ye i b'a ye muso kɔnɔma dɔw bɛ yen ni tension b'u la i b'a ye basi bɛ bali ka bɔn ka yɔrɔnin kelen donc ni basi bɔnna muso kɔnɔma ka tension bɛ muso kɔnɔma min na o cɛ man ɲi an b'a fɔ o ma ko hématome rétroplacentaire tonso de bɛ kɔn ka wuli parce que muso ka laada jiginni bɛ kɛ fɔlɔ de i b'a ye tonso bɛ bɔ mais ni tonso wulila ka sɔrɔ muso ma jigin o ye gɛlɛya ye gɛlɛya min a ka gɛlɛn kosɛbɛ donc o bɛ se ka na ni hali ntanyani ye ba fanfɛla la o gɛlɛya kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko HELP syndrome o bɛ tali kɛ joli yɛrɛ cogoya la i b'a sɔrɔ bana in bɛna kɛ sababu ye ka yɛlɛma don muso joli la i n'a fɔ jolikisɛ minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu bɛ joli simi joli siraw kɔnɔna na a bɛ na ni olu dɔgɔyali ye kosɛbɛ kosɛbɛ muso kɔnɔma fanfɛla la donc o kɔfɛ i b'a ye ni fɛn ma kɛ nin si la komi n y'a fɔ n ko bana juguman de don a bɛ se ka na hali ni saya ye ala k'an kisi o ma donc ça veut dire que complication minnu b'a la a ka ca kɛri fanfɛla fana na a bɛ se ka na ni ninakili degun ye dɔw fanfɛ a bɛ se ka na ni infarctus ye ka jolisira jɔ dusukun yɔrɔ la ka défaut bila dusukun na donc o ye musolakaw fanfɛ an bɛ se ka gɛlɛya minnu fɔ mais a tɛ dan o ma parce que tension n y'a f'i ye den ni ba de don alors den fana fanfɛla la o gɛlɛyaw fana ka ca kosɛbɛ gɛlɛya fɔlɔ min bɛ yen i b'a ye muso kɔnɔma n'a ye kɔnɔ ta komi n y'a f'i ye bana in physiopathologie la tonso dacogo gɛlɛya bɛ dɔn o de la donc ni gɛlɛya donna tonso dancogo la i b'a ye k'a fɔ den yɛrɛ min bɛ ba kɔnɔ ale tɛ balo sɔrɔ ka ɲɛ kosɛbɛ parce que jolisira minnu bɛ yen problème b'u la défaut b'u la donc i b'a ye den bɛ dɔgɔya an b'a fɔ o ma ko hypotrophie fœtale a bɛ den dɔgɔya o sɔrɔ kɔnɔ sera tuma dɔw la yɛrɛ mais den fitinin i y'a ye donc ça veut dire que den ka balo yɔrɔ gɛlɛya donna balo siraw la i n'a fɔ échange minnu bɛ kɛ ba ni den cɛ o kɔfɛ hypotrophie kɔfɛ gɛlɛya wɛrɛ min b'a la an b'a fɔ o ma ko prématurité parce que ale bana in de bɛ kɛ sababu ye kosɛbɛ ka dɔgɔtɔrɔw bila ka soit ka jiginni kɛ n'an b'a fɔ o ma prématurité provoquée ka den labɔ ka sɔrɔ a labɔ wagati ma se bari ni bana juguyara i b'a ye an bɛ ba ni kisi yɔrɔ de ɲini donc ni ba ni bɛ kisi ka sababu kɛ tension gɛlɛyara kosɛbɛ donc forcément fo ka den bɔ pour que ba bɛ se ka kisi donc o bɛna kɛ sababu ye ka den dɔw bɔ ka sɔrɔ bɔ wagati ma se o ye prématurité o kɔfɛ a bɛ se ka na ni gɛlɛya wɛrɛ ye den fanfɛla la parce que an ye nin minnu fɔ sisan ni fɛɛrɛ ma kɛ nin si la a bɛ taa laban min na den bɛ se ka sa ba kɔnɔ donc o ye mort fœtale in utero ye a bɛ se ka kɛ sababu ye den bɛ sa ni den ninnu sara ba kɔnɔ o ye fɛn min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que muso kɔnɔmaya ye i ka se ka kɔnɔ ta ka i ka kɔnɔ kɛ nɔgɔya la ka se ka jigin k'i den sɔrɔ mais kɔnɔmaya la n'a fɔra kɔnɔ taara kalo 6 kalo 7 kalo 8 den sara i b'a ye a ka gɛlɛn kosɛbɛ donc a bɛ gɛlɛya minnu lase den ma o ye nin gɛlɛya ninnu ye c'est vrai que a tɔw bɛ yen mais kunbaba minnu b'a la kosɛbɛ o de ye ninnu ye muso kɔnɔma ka jalen n y'o de f'i ɲɛna n ko an sinsin min kan kosɛbɛ n'o de ye pré-éclampsie ye i n'a fɔ kɔgɔ bɛ tension min na ni tension n'a yɛlɛla kosɛbɛ parce que tension hakɛw de b'a la pour que organisme yɛrɛ ka se ka a supporter mais ni tension nana yɛlɛ fo k'a dama tɛmɛ i b'a ye o bɛ kɛ gɛlɛya ye muso kɔnɔma fan fɛ o bɛ se ka na ni jali ye mais jali in fana komi an y'a f'i ye cogo min na tonso dacogo la a bɛ produit toxique minnu bɛ bɔ placenta la ka taa jolisira fɛ olu fana bɛ kɛ sababu ye ka muso kɔnɔma tɔɔrɔ parce que farikolo kan ka fonctionner cogo min na c'est comme si ni poison misɛnnin ninnu bɛ taa jolisira la donc n'o ni tension yɛlɛli farala ɲɔgɔn kan i b'a ye cerveau kan ka fonctionner cogo min na a tɛ fonctionner o cogo la
donc muso kɔnɔma bɛ commencer a bɛ ja. Nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunbɛn ni sɛgɛsɛgɛli matarafali ye sɛgɛsɛgɛli minnu n'olu bɛ kɛ kɔnɔmaya wagati la n'a bɛ fɔ a ma consultation prénatale n'o ye peseli ye kɔnɔmaya kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka bi kɛnɛya jɛmukan kun bɛ kɛ boli fɛn min kan o de ye hypertension artérielle sur grossesse ye n'o ye tension ale ni kɔnɔmaya mana ɲɔgɔn sɔrɔ muso la. Hakili la ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ bana in nacogoyaw an'a gɛlɛyaw la. Aw ni ce aw ka ɲɛmajɔli la a k'an bɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛya jɛmukan wɛrɛ.